Jeune fille, aw minnu bɛ yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèles ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An bɛ tarata la bi ye février kalo tile 13 ye san 2024 limana jɛrɛjɛkulu cɛ ni muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔba an minnu bɛ ka Joliba TV News lajɛ an minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn min y'an ka bɔlɔlɔw sanfɛla page Facebook Joliba TV News Joliba FM minnu fana bɛ ka an ka page YouTube lajɛ nin waati in na limana Joliba TV an b'aw bɛɛ lajɛlen fo min ye radio Joliba lamɛnnen don Canal Plus fana sanfɛ nin waati in na an minnu fana bɛ ka lamɛn Canal Plus ka 589 limana an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na radio Joliba bɛ Bamako yan Segu fana an cogolen bɛ yen Sikasokaw fɛ yen nɔ an bɛ yen nɔ fana an lamɛnnen bɛ yen awa nin dugu bɛɛ lajɛlen an b'o sigibaw bɛɛ lajɛlen fo Mali duguba bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ Kayi fo Tawudeni Kidal limana an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali fana kɔ kan minnu b'an filɛ an b'aw fo dantɛ foli min na ni aw ka jɛmukan sigilen ye min ye laadala jɛmukan ye kunnafoni sɛbɛnw lakali de don min bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limana min ye kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma ye jamana kunnafoni de b'a kɔnɔ an b'a lakali aw ye bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na awa gafe 3 b'an bolo kɔrɔ bi min ye l'essor ye ale ye jamana ta ye Nouvel Horizon ale bɛ yan ani le soir de Bamako limana ni fasidi sɛbɛn ninnu kunnafoni caman b'a kɔnɔ an bɛna lajɛ ka minnu lakali aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na kuma na an b'a fɔ yen na aw bisimila an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min ye limana o ye jamana ta ye o ye ayiwa l'essor limana o jamana ka fasidi sɛbɛn kumana bi a ko min y'an ka jamana sariya sunba ye n'o ye constitution kura ye min n'a bilala sen kan awa juillet kalo san 2023 tɛmɛnen na awa ni jateminɛ kɛ sariya sunba in a bɛ se ka don ba la cogo min na sariya sunba in kɔni taara nka limana hali sisan sariya kisɛ minnu b'a kɔnɔna la sariya kisɛ ninnu kan ka labaara de a kelen kelen k'a ta awa a bɛ don da min fɛ a kan ka ta ni sira minnu ye a kan ka labaara cogo minnu na ko sariya sunba in o baaraw de bɛ sen na n'i y'a lajɛ constitution kura in yɔrɔ jɛkulu dɔ de sigira ale fana sariya sen minnu b'a kɔnɔna la k'olu ta k'a labaara ka sigi a kunna k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ awa nin kan ka ta nin cogoya la nin kan ka labaara nin cogoya la o ko ma ko comité de relecture awa ko ale ye sɛbɛn min n'u y'o kɛ u taar'o di awa comité in ɲɛmɔgɔ ma min ɲɛmɔgɔya bɛ professeur ayiwa Fuseni Samake ale bolo a jirala k'a fɔ ko sariya minnu bɛ yen n'o ye sariya ɲɛbila sariyaw ye ko minnu ma ko avant projet a jirala k'a fɔ k'olu na don ba la cogo min na jamana ka se ka baara kɛ n'a ye n'o y'an ka jamana sariya sunba ye k'o baaraw olu de bɛ k'a daminɛ nin cogoya la n'i y'a lajɛ nin kɔni ye waati min na a nafa ka bon kosɛbɛ sabu Mali bɛ a ka sariya sunba 4nan de kɔnɔ n'u k'a ma ko 4ème république n'i y'a lajɛ ko baaraw kɔni kuncɛra kuluba kunungo a jirala k'a fɔ comité in ko a ye baara kɛ sariya dɔw kan o sariya ninnu minnu bɛ sariya sunba in kɔnɔna la min bɛ comité in ɲɛmɔgɔ professeur Fuseni Samake ale ye hakililajigin kɛ k'a fɔ an ka jamana sariya sunba min filɛ n'o ye constitution juillet 2023 ye n'a a jirala k'a fɔ ko maa caman de bɔra ka kala ta k'a fɔ k'u sɔnna sariya sunba in ma ko b'a jira k'a fɔ jamana kɔni sariya sunba b'a bolo min ni a baaraw a kan ka don ba la joona n'i y'a lajɛ a kan ka jamana bɛ 4ème république min kɔnɔna la yɔrɔ Mali baara min bɛ yen sisan a bɛ fɔ ko refondation limana o refondation n'o ye jamana jɔli senkura ninnu ye n'a ma ɲɛ ko baara bɛ sen na n'a ma ɲɛ fana ko jamana sariya sunba kura sɔrɔla a ka kan o sariya kisɛ minnu b'a kɔnɔ jamanadenw bɔra ka kala ta u ka fɛla minnu kama o ka se ka don ba la
comité in n'i y'a lajɛ maa 25 de b'a kɔnɔ olu de bɛ ka baara kɛ nin cogoya la walasa ayiwa ni falen bɛ don min na walima ni taabolo min n'o kan ka yɛlɛma i n'a fɔ professeur Fuseni Samake ale bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na ale min bɛ ayiwa jɛrɛjɛkulu ɲɛma olu kɔni ko k'u ye ayiwa a bɛ se kalo 2 ɲɔgɔnna ma ayiwa avant projet n'o ye sariya ɲɛbila sariyaw ye o 11 ɲɔgɔn na ayiwa k'u sigira o kunna a sariyaw la a bɛ fɔ min ma ko loi organique o b'a kɔnɔ loi ordinaire n'o ye jamana in an ka jamana sariya sunba in o sariyaw fana b'a kɔnɔna la professeur Fuseni Samake y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana sariya sunba in kɔnɔ jamana dɔw yɛrɛ bɛ yen n'olu ye u ka sariya sunba falen i b'a sɔrɔ ninnu filɛ ka baara min kɛ nin ye u bɛ se ka san 6 walima san 5 kɛ k'a sɔrɔ u ma sigi nin kɛnɛ in kan ko nka Mali la yan yɔrɔ refondation ko kuma de bɛ sen na n'a fɔra k'a fɔ jamana kɔni kan ka jɔ sen kura kan taabolo kuraw kan ka sigi sariya kura min taara a ka don ba la ko a ka kan baara fana ka teliya a nɔfɛ Mali kɔni ta a bɛ n'a fɔ o sen ka teli kosɛbɛ nka n'i y'a da jamana wɛrɛw ma i n'a fɔ professeur Fuseni Samake bɛ k'a lakale cogo min na ko jamana dɔw bɛ yen n'olu y'u ka sariya sunba ta yan'a ka don ba la ka sariya kisɛ dɔw ta k'a fɔ ayiwa nin taara jamana kama an ka baara kɛ n'a ye ko dɔw bɛ se ka san 6 walima san 5 kɛ k'a sɔrɔ u ma don ba la nka Mali la yan anw ta kɔni o bɛ ka teliya kosɛbɛ a jirala k'a fɔ k'u ye baara kɛ kalo 2 kɔnɔna la sariya kisɛ 200 a bɛ fɔ min ma ko article o 200 ɲɔgɔnna ayiwa k'u y'o de ta kelen kelen jamanaw k'a larawe k'a lajɛ ayiwa ni sariyaden nin bɛ mun fɔ ni sariya kisɛ in nin bɛ don sira jumɛn kan nin kan ka taa baara jumɛn na o de la constitution kura in a jirala k'a fɔ loi organique minnu b'a kɔnɔ loi ordinaire minnu b'a kɔnɔna la a caman de bɛ yen minnu kan ka ta ba la sabu jamana mago b'a la bi professeur Fuseni Samake ka kuma la a ko baara in ka teliya a kunba de y'o ye yɔrɔ ko sariya sunba yɛrɛ jamana minisirisow caman kun sigira a dɔw kunna ayiwa ka baara ɲɛbila baara dɔw kɛ baara ɲɛbila baara minnu fana tara ka di nin comité in ma n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira jamanakuntigi colonel Asimi Goyita fɛ ko aw minnu fana bɛ yen aw ye ɲɛnatigɛw ye aw fana de sigira ka jamana in sariya sunba ka larawe aw fana k'aw ka hakilila fara a kan baara de filɛ nin ka kɛ nin ye jamana comité in a jirala k'a fɔ ko fɛn 2 b'a la olu kɔni nafa ka bon kosɛbɛ maaw bɛ fɛn damadɔ fɔ an ka jamana sariya ko la loi organique loi ordinaire fɛn 2 de don minnu bɛ yen ni danfaraw b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara fɔlɔ ye mun ye a bɛ fɔ min ma ko loi organique ale bɛ ta jamana sariya sunba yɛrɛ de kɔnɔna la n'a fɔra k'a fɔ ko loi organique nin ye a bɛ n'a fɔ jamana sariya sunba de b'o o taabolow ɲɛfɔ o kan ka taa sira minnu fɛ filanan ye min ye loi organique kelen jamanakuntigi ale tɛ se ka o sariya sunba in ta k'a fɔ ayiwa baara ka kɛ n'a ye fo a ka bila jamana min ye an ka député olu ɲɛma olu k'u hakilila di a kan o de la hakililaw talen u sigilen ka kuma n'i y'a lajɛ an ka jamana walima k'a taa bila cour constitutionnelle walima cour constitutionnelle a ka taa bila o ɲɛma o ka hakilila di a ko la n'i y'a lajɛ o loi organique in cour constitutionnelle ale de bɛ se k'i hakilila di k'a fɔ ayiwa nin bɛ bɛn an ka jamana kɔnɔ ni sariya in bɛ bɛn o kumana a ye baara kɛ n'a ye a bɛ sɔrɔ ka taa di jamanakuntigi ma ale bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko sɔnn'a ma baara ka kɛ ni a ye o ye loi organique taabolo i n'a fɔ professeur Fuseni Samake bɛ k'a lakale cogo min na a tilala ka jɛya d'a kan tuguni k'a ɲɛfɔ walasa maaw k'a faamuya a ko n'i y'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw sariya caman bɛ yen minnu bɛ ta ni loi organique ye a bɛ tɛmɛ min ye cour constitutionnelle de fɛ ale de b'a fɔ ayiwa nin baara in kɛra nin ɲɛna min ye loi ordinaire ye a ka sɔrɔ ka i da don o fana na a ko olu ye minisirisow bɛ arrêté minnu ta n'o ye sariyaw ye k'a fɔ ayiwa baara ka kɛ ni nin ye o ye minisirisow ka baara ye a bɛ n'a fɔ fɛn de don fɛn 2 don minnu tɛ kelen jamana dun ye sariya sunba sɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baara ka kɛ ni jamana sariya sunba in ye a ka kan nin bɛɛ de ka walawala k'a fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn ni sariya in taara baara bɛ kɛ n'a ye cogo di a kan ka taa sira jumɛn fɛ a ɲɛɲɛmisɛnninw ka kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na limanaw n'i y'a lajɛ fɛn damadɔ bɛ yen an ka jamana kɔnɔ minnu nafa ka bon kosɛbɛ professeur Fuseni Samake a y'i da don olu la 4ème république in kɔnɔna la olu minnu bɛ yen ni teliya yɛrɛ la limanaw baara kan ka kɛ ni o ye o dɔw bɛ tali kɛ an ka jamana sariya sunba dɔw bɛ yen olu sigira i n'a fɔ cour suprême yɔrɔ a jirala k'a fɔ cour suprême na sariya sunba dɔ sigira ale kɛrɛfɛ a bɛ fɔ min ma cour des comptes
o samana ka bɔ section de compte de kɔnɔna la min ye cour constitutionnel ye ale fana sigi cogoya yɛlɛma donna o la ka fara o ka conseil économique social et environnemental et culturel ale fana ye an ka jamana kolatigɛ cakɛdaba dɔ ye min fana sigira sen kan dɔ farala ale tɔgɔ kan wa dɔ farala a fana ka baara kan an ka jamana sariya sunba kura in kɔnɔ min ye cour constitutionnel ye ale bɛna ale fana maa minnu b'a baara kɛ olu fana maaw olu tacogoya o fana yɛlɛmana ko a tɔ fankelen 4ème république in kɔnɔ Fuseni Samake comité ɲɛma a y'i da don o fana na o ye an ka jamana kalata sɛbɛn yɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ kala bɛ ta sariya fana bɛ kalata la loi électorale ayiwa ale fana yɛlɛma dɔw donna ale la a jala k'a fɔ kalata baaraw bɛ kɛ cogo min na Mali kɔnɔ yɔrɔ jɛkulu dɔ fana sigira sen kan yan n'o ye autorité indépendante de gestion des élections u k'a ma ko EJ EJ fana bɛ sigi cogo min na EJ da kan ka don kalata la cogo minnu na jamanaw nin bɛɛ ye baaraw ye jamana sariya taabolow la minnu ɲɛ kan ka fɔ minnu fana kan ka fɛsɛfɛsɛ walasa jamanadenw ka se k'a faamuya n'i y'a lajɛ juillet kalo tile 22 san 2023 an ka jamana sariya sunba a bilala sen kan jamanakuntigi fɛ ko comité min sigira ko ka jamana sariya sunba in sariya kisɛw ta n'o ye articles ye kelen kelen ni article in de bɛ nin fɔ a bɛ ɲɛsin nin de ma jamanaw ka se ka o baaraw sigi sen kan min ye professeur Fuseni Samake a ko sigi kɛra nin kan a ye kuma laban ni min ye o ye an ka kanko ye jamanaw yɔrɔ jamana sariya sunba in a ye kan minnu bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ yan o kan ninnu a fɔra k'olu ka ta ko baara ka se ka kɛ n'u ye a fɔ ma ko langue officielle n'i y'a lajɛ o kan ninnu k'o fana tara ka don ba la kan ninnu bɛna se ka don ba la cogo min na nka jamanadenw fana kan ka u hakilila fana di o baara in kan a kan ka taa cogo minnu na ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka kanw tara professeur Fuseni Samake ko jamanadenw fana sen kan ka don o baara in na sabu olu de bɛ baara kɛ n'a ye olu de ka kanw don olu de b'a faamuya nka ko fo ni yɛlɛma donna na min ma se ka faamuya jamanadenw bɛ se k'u da don a la professeur Fuseni Samake a ye nin kuma fɔ a kɔni ko sɔɔni gouvernement ani an ka députéw n'o ye CNT maaw ye olu bɛna sigi ni sariya ninnu kan a bɛ don ba la cogo min na ka se ka o kuma fɔ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ Bɛnbanbilɛ Dunbiya ale de y'a fasiri bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana kuma damadɔ bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ fɔlɔ ye an ka jamana kɛlɛcɛw ka ɲɛmɔgɔ dankan n'o ye chef d'état major général adjoint des armées général de brigade Keba Sangare Keba Sangare k'a ye taama kɛ ka t'i ɲɛ da kɛlɛcɛw kan n'o ye an ka faamaw ye Masina mara kɔnɔ kuma min ni maa bɛ se ka kala turu o kan n'o ye Keba Sangare ka sinsin kuma ye o ye ko Masina mara la bi ko tiɲɛ yɛrɛ la bamanan wale kɛmɛ ka maaw tɔɔrɔ ye kosɛbɛ n'i y'a lajɛ secteur 5 opération Maliko min ye Keba Sangare a taara i ɲɛ da olu kan Masina mara kɔnɔ n'i y'a lajɛ chef d'état major général adjoint des armées général de brigade Keba Sangare a ka nin taama min n'a y'a boloda alamisa tɛmɛnen février kalo tile 8 ka n'a kuncɛ dimanche kari tɛmɛnen février kalo tile 11 san 2024 taama in a bɛ don hukumu kɔnɔ o ye ka t'i ɲɛ da kɛlɛcɛw kan jamana u bɛ taabolo min kan u bɛ bolo min kan ani baara bɛ ka k'u fɛ cogo min na n'o ye lakana baara ye n'i y'a lajɛ baara in a tɛmɛna cogo minnu fɛ o de ye ka t'i ɲɛ da yɔrɔ kura minnu bɛ yen n'olu bɛ ka dilan n'o ye kan kuraw ye walima finitigiw ka daga yɔrɔ kuraw olu bɛ ka dilan yɔrɔ minnu na a taara i ɲɛ da o kan ani Masina yɛrɛ yɔrɔ kunnafoniw dira k'a fɔ Masina mara la bi bamaciw bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ maaw ɲɛna kosɛbɛ k'a daminɛ kan min n'a tɔgɔ dalen bɛ Amadu Seku Tal Segu délégation in a bɔra yen u ni o kɛlɛcɛw ye ɲɔgɔn ye minnu bɛ o yɔrɔ kofɔlen in na ani sokura minnu bɛ ka jɔ n'i y'a lajɛ Sakoyiba o kan kɔnɔna la sokura minnu bɛ ka jɔ ye général de brigade Keba Sangare a taara ɲɛ da o fana kan min ye taama ye a kun cɛra yɔrɔ min na
o ye Masina mara kɔnɔna ye yɔrɔ min fana na ni Mali finitigiw dagalen bɛ yen nɔ lakana hukumu kɔnɔna la min ye Général Keba Sangare u taar'u ɲɛ da min bɛ Masina dugu ɲɛmaw foroba baarakɛla minnu bɛ yen ani diinɛ ɲɛmaw u taar'u ɲɛ da olu fana kan min ye force de défense et de sécurité Général Keba Sangare a taara ɲɛ da olu kan o yɔrɔ de la jamanaw a kumana a ko tiɲɛ yɛrɛ la bi Masina sigi kɛmɛ ka Masinakaw kamana gan bi kosɛbɛ ka sababu kɛ min ye coordinateur du secteur secteur 5 opération Maliko o commandant Bakari Fabe ale kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛna nin kɔni diyara u ye jamana finitigi ɲɛmaw ka t'u ɲɛda u kan kuma bɛɛ a bɛ dɔ fara u ka galabu kan wa a bɛ jamana lakanani bɛ sen na a bɛ dɔ fara o galabu kan u bolo ko kabi décembre kalo la san 2023 tɛmɛnen jamanaw ko sunɔgɔ kɔni tigɛlen bɛ ka bɔ Masinakaw ɲɛna ka sababu kɛ min ye bamaɲca wale ye kuma bɛɛ i b'a mɛn k'a fɔ n'u ma maa jogin u bɛ maaw bɔnɛ u nin na n'i y'a lajɛ babolo min bɛ yen ni o bɛ tɛmɛ Masina fɛ ka tɛmɛ dugu minnu bɛ yen n'u kama ko Saloba Tonge Folomana Sulei Sana ani Matomo ninnu ye dugucininw ye min bɛ bamancimaw kɛmɛ ka maaw n'u bolofɛnw tɔɔrɔ ye kosɛbɛ o de la Général Keba Sangare ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ min ye joona yɛrɛ fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ bamaɲca wale min n'o ɲɔ bɛ ka ɲɛ nin yɔrɔ kofɔlen na Masina yɛrɛ n'i y'a lajɛ maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'o ye déplacé ye maa 1600 ɲɔgɔn na olu de wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la a bɛ se du 352 ɲɔgɔn ma bamanciw ka walijugu sababu la limanaw Masina n'a gwannen bɛ ye ko nka alhamdulilayi tare bɛ ka fɔ Tombouctou bi Tombouctou min ni ale ye dugu kɔrɔba ye Mali la diinɛ dugu don o de la a bɛ fɔ yɛrɛ ko waliju 333 o dagayɔrɔ ye Tombouctou ye bi ko Tombouctou tare limanaw min kun famana ka kɛ kosɛbɛ ni maaw mɛnna ka san 15 bi Mali kɔnɔ kɛlɛ bɛ senna bamaɲca wale basigibaliya o kɛra sababu ye ka dunanw boli ka bɔ Mali la a bɛ fɔ minnu ma ko tourisiw nka bi limanaw ko tourisiw kɔma segin ka na Mali la fiyewu n'i y'a lajɛ Tombouctou mara kɔnɔ min ye chinois ye japonais ani anglais ko ninnu caman bɛ ka segin dɔɔni ka na u ɲɛda Mali yɔrɔ sahalenw kan yɔrɔ minnu bɛ yen ni dɔfɔw la Tombouctou bɛ jate yɔrɔ fɛ i ka taa i ɲɛ d'a kan limanaw a bɛ dɔ fara i ka dɔnniya kan a bɛ ninkun yɛrɛ lafiya o de la Mali kun ye o jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou dunan minnu bɛ bɔ farajɛw n'u bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ ka na fɔ k'u bɛn'u ɲɛ da Mali kan sabu kokɔrɔ minnu kɛra yan Mali ye Mali tɔgɔ tora maaw da a ka kɛwalew sababu la limanaw ko nazaraw u bɛna u ɲɛ da Mali kan kɛlɛ kun kɛra sababu ye k'o ko jɔ kabi san 2012 wulikajɔ minnu kɛra banbanciw fɛ limanaw a kɛra sababu ye ka Mali tourisiya k'a jɔ kosɛbɛ musée min bɛ yen n'o ye musée municipal Tombouctou n'u k'a ma ko Tombouctou Koyi Batoma a jirala k'a fɔ ko min ye tourisiw ye u kɔni taara u ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen in kan ko kabi décembre kalo tile 11 tile 17 san 2023 tɛmɛnen in na ko tourisiw u segira ka na Mali la o yɛrɛ ka bɔ yen ɲɛnajɛba min bɛ yen n'o ye festival vivre ensemble yɔrɔ o fana kɛra décembre kalo tile 11 ka taa bila tile 17 la ko o fana ye misali ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la dɔɔni basigibaliya min n'o tun bɛ yen caman bɛ ka bɔ a la maaw bɛ ka danaya sɔrɔ ka na Mali kɔnɔ min ye musée municipal de Tombouctou o ɲɛma min ye Alpha Oumar Cissé ale yɛrɛ ye nin kuma fɔ a ye nin sɛbɛntiya k'a fɔ a mɛnna dɔɔni tourisiw kɔni u bɛ ka segin ka na Tombouctou limanaw ko san 15 kɔfɛ bi Tombouctou kɛra yɔrɔ ye maaw bɛ ka t'u yɛrɛ ɲɛ da yɔrɔ min kan limanaw politiki ko nasira la parti SADI yɔrɔ ale ka kiri tun bɛ fɛ ka kiri bolodara kunungo nka kiri ko a bɔra dɔgɔ kɔrɔ k'a bila ka taa waati wɛrɛ la min ye kiritigɛlaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko parti SADI n'o ye politiki tɔn ye dɛmɛbaa minnu bɛ k'a lafasa n'o y'a ka avocat ye olu kɔni y'a ɲini ko ka kiri bɔ a dɔgɔ kɔrɔ k'a bila ka taa waati wɛrɛ la yɔrɔ a kun bolodara nin y'a siɲɛ 2nan de ye hakilila jiginna janvier kalo tile 8 san 2024 parti SADI ka kiri tun bɛ fɛ ka dayɛlɛ u y'a bɔ dɔgɔ kɔrɔ k'a bila ka na kunungo ntɛnɛn février kalo tile 12
kunungo ta in fana ma se ka kɛ k'a sababu kɛ mun ye ko contentieux de l'État o ye jamana ka cakɛda ye min bɛ yen n'a bɛ jamana kɔlɔsi sariya ko nasiraw la ale de ko parti sadi ka ci ale de taara ni parti sadi ye sariya ɲɛkɔrɔ commune 1 sariya so min bɛ yen ko nka ko sɛbɛn minnu bɛ contentieux de l'État bolo k'a fɔ ko parti sadi ka ci sɛbɛn ninnu k'u ma dafa kiiri tigilamaw yɛrɛ ye contentieux bila ka taa ko sɛbɛn minnu b'u bolo u ka na ni o ye sabu sɛbɛn fɛn fɛn b'u bolo limanaw o tɛ dɔwɛrɛ ye ko parti sadi a sigira cogo min na o sɛbɛnw de b'a bolo n'o ye parti sadi yɛrɛ ka statut règlement ye limanaw sɛbɛn minnu bɛ politiki tɔnw tɔgɔ la n'o ye parti politikiw tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan statut de parti politique au Mali ko o t'u bolo wa hali politiki tɔnw yɛrɛ u kan ka taa taabolo minnu fɛ o fana sɛbɛn tɛ contentieux bolo sɛbɛn kelen min b'u bolo kiiri tigilamaw ko k'u ka taa o sɛbɛn ninnu ɲini yɔrɔ o fana bɛ kɛ sababu ye avocat olu fana ka se k'a dɔn u bɛ lafasali kɛ sira minnu kan kiiri tigilamaw kɔni ko contentieux de l'État u ka t'o sɛbɛnw ɲini ka na yanni février kalo in natɔ in ale tile 19 cɛ limanaw walasa kiiri in a ka se ka boloda parti sadi n'a bɛ ci walima n'a tɛ ci kuma kɔni bilala o de kan limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ fasiriden sɛbɛn nouvelle horizon kɔnɔ nouvelle horizon an bɛ bɔ a kɔnɔ ni kunnafoni min ye o ye filaw ka jɛrɛjɛkulu n'o ye capital pulaku ye u ka bureau min n'o ye musow ka bureau ba ye bureau national du mouvement des femmes de capital pulaku o kɔni sigira limanaw maa min kun welela a ko kɛnɛ kan kɛnɛ yɛrɛ bonya kama ni minisiri yɛrɛ ka jɔyɔrɔ kama o ye colonel major Ismaila Wage yɔrɔ ale de bɛ bɛn ni kelenya kunna Mali la yan nɔ jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Ismaila Wage de b'o baaraw kunna welekun kun b'a la sabu bɛnko kuma mana fɔ ka ban filaw olu ka ni jɛrɛjɛkulu in a tɔgɔ bɛ maaw da kumaw bɛ ka fɔ ka min ye jɛrɛjɛkulu in k'a tɔgɔ tiɲɛ fan bɛɛ fɛ o de la u ye minisiri wele ka taa kɛnɛ in kan ka bonya d'a kan minisiri yɛrɛ kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ n'o ye colonel major Ismaila Wage a ko jamanakuntigi colonel Asimi Goyita tɔgɔ la ani gouvernement ɲɛmaa Choguel Kokala Mayiga tɔgɔ la k'a bɛ capital pulaku fo kosɛbɛ u ka nin danaya d'a kan kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka ɲɛmaa n'o ye Abu So ye ko min bɛ wulikajɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa bɛn bɛ se ka na cogo min na o de la o kɛnɛ ka ye min ye colonel Ismaila Wage a ko k'a b'a dɔn k'a fɔ bi bi in na min ye Mali jamana ye tiɲɛ don fɔɲɔgɔnw bɛ yen kuma dɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ hakililaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ wa ko yɛrɛ de ye ko yɛrɛ taabolo ye o de bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ ɲɔgɔn faamuya ko nka a bɛ se ka min fɔ fana o ye k'a fɔ ko maaw bɛ ka kuma minnu ɲagami ɲɔgɔn na walima ka fili kumaw don maaw kunkolo la k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ ka kɛ siya dɔ de tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan ko maaw k'o b'u kunkolo la n'i y'a ye ale nana filaw ka nin jɛrɛjɛkulu in ka jɛrɛ kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ kɛlɛ tɛ ka kɛ siya tɔgɔ la Mali la yan nɔ siya foyi tɛ yen ko o ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na ko ale yɛrɛ fila bɔnna de a bɔra filaw la a mamuso yanfan ko o bɛɛ ye filaw ye k'ale bɛ se ka kɛlɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin filaw ma cogo di ko a b'a da capital pulaku maaw tulo kan k'a fɔ n'i y'a ye wulikajɔ bɛ ka kɛ bi wulikajɔ bɛ ka kɛ ka bamanciw de kɛlɛ olu de ye Mali jugu ye olu de bɛ ka jamana yɛrɛ sigi a sendɛgɛ kɔnɔ n'i y'a lajɛ ko nka ko siya caman fana b'a bamanci jɛkulu ninnu cɛla dɛ ko bamanan b'a la maninka b'a la dɔngɔnɔ b'a la fila yɛrɛ bɛ se ka k'a la nin bɛɛ ye bamanci ye minnu bɛ se ka faso janfa ka se ka taa hali siya wɛrɛw b'a la an da ma se minnu tɔgɔ ma fasiri bɛ ka lakale cogo min na nka ko o t'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ kɛ ka ɲɛsin siya wɛrɛ ma ko a bɛ min fɔ capital pulaku ye o ye k'a fɔ bɛɛ ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jugu kun kelen min bɛ yen n'o ye terrorisiw ye ka se ka olu kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna la ko maa si kana don fili la n'o tɛ ko kɛlɛ min bɛ ka kɛ kɛlɛ in tɛ ka kɛ ka ɲɛsin siya wɛrɛ ma dɛ Jibril Keita n'u k'a ma ko FAS ale de y'a sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw fasiri sɛbɛn min n'an k'a ma ko le soir de Bamako an bɛ fasiri a lakalili kun cɛ ni ale ye nka kuma damadɔ b'a kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye limanaw wariko kuma min bɛ ka fɔ n'o ye jamana saba min farala ɲɔgɔn kan n'o ye Alliance des États du Sahel ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamanakuntigi dɔ ka kuma min bɛ Sahel AES kɔnɔ wariko kuma in kan Niger olu ka
furanjɛla fanga ɲɛma n'o ye général Abdramane Tiani ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ale k'i da don wariko kuma in na nka kabi a ŋunuŋunukanw bɛ senna kabi alliance des états du Sahel farala ɲɔgɔn kan jamanaw ka bolonɔ bila n'u kama ko signature de la charte Liptako Gourma jamana saba Niger, Mali, Burkina Faso awa ŋunuŋunukanw minnu a kuma yɛrɛ ka di minnu ye minnu b'a fɔ k'a sɔrɔ ni awa a ma bila hali n'a ma bila sen kan jamanaw k'a fɔ ko AES a bɛna a ka wari bila sen kan nka ko jamana saba in u yɛrɛ ma a kuma fɔ k'a fɔ nin y'a bɔlen jamana saba in ɲɛmɔgɔ dɔ da nka jamanaw ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamanakuntigi k'i da don a la o kɛra Niger jamana ɲɛmɔgɔ de ye n'o ye général Abdramane Tiani ale kɔni kuma in ale y'a ɲɛbila kuma fɔ a ko jamana bɛ se k'i yɛrɛ ta jamana o jamana bɛ yen n'i bɛ fɛ ka bɔ jɔnya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin jamana saba in ayiwa ko u ka wari n'u y'a sɔrɔ o fana ye sira wɛrɛ ye min bɛ se k'u bɔ ayiwa jɔnya wale la n'o ye colonisation ye ka bɔ ka franc CFA ko in yɛrɛ dabila pewu jamana a ye nin kuma fɔ u ka télévision nationale de kan ani ka se ka bɔ faransi ka jɔnya wale la a tilala ka i da don a la k'a fɔ ko AES n'i y'a ye AES jamana saba in faransi ka maraba jamana saba kɔrɔ don général Tiani a tilala k'a fɔ ko wariko kɔni bɛ n'a fɔ tamasiyɛn de tamasiyɛn min bɛ dɔ fara jamana saba in ka yɛrɛma hɔrɔnya kan a ko AES dun b'o sira kelen de kan bi wa u ka wari jamanaw ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ sabu n'i y'a lajɛ jamana saba in ko maaw bɛ jamana saba in kɔnɔ minnu bɛ wariko ɲɛdɔn kosɛbɛ minnu bɛna sigi yɛrɛ awa ka wariko in k'a ɲɛɲini joona joona a ko tɛna mɛn nka yanni o cɛ jamanaw minnu ye fuguri bɔ daba da la o ye ayiwa jamana saba in minisiri minnu bɛ ayiwa u ka sɔrɔko kunna olu tun ye sigi kɛ a ko yɛrɛ la ka wariko kuma in fɔ yɔrɔ o b'a jira k'a fɔ ko hali ni sɛbɛ tɛ nin baara ninnu b'a jira k'a fɔ ko ayiwa a bɛ sen na baara bɛ ka kɛ ji jukɔrɔ a tilala ka kanto k'a fɔ ko n'i y'a ye k'u bɔra CEDEAO la ko CEDEAO kɛra jɛrɛjɛkulu ye minnu y'a sigi sen kan u y'olu ka sira bila fo ka to faransi bolokɔnɔmaya la limanaw ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye AES a wariko jamanakuntigi k'i da don a la o b'a jira k'a fɔ ko in kulonkɛ tɛ bilen a bɛna sɛbɛ de ta hakilila jiginna ayiwa AES olu bɔra CEDEAO la yɔrɔ CEDEAO kun kɛmɛ ka jalaki ben ni jamana saba in kan k'a fɔ ko coup d'état kɛra u ka jamana na ko f'u ka kalataw kɛ ka fanga segin jamanadenw ma u ma ɲɔgɔn faamuya o yɔrɔ de la fo k'a fɔ ko Niger jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Mohamed Bazoum ye ko fo k'o sigi fanga la ko yɛrɛ labanna cogo min na fasiri ko bɛɛ y'o ɲɛdɔn Soade Bamako limanaw min ye ministre min bɛ yen n'ale bɛ an ka forobaca kunna a bɛ n'a fɔ ko magistrat ka lafasali kulu n'o ye Sam ni Silima ye olu dimi bɛ a kɔrɔ bi n'o ye docteur Fasun Kulubali ye yɔrɔ kɔsa in na ko Fasun Kulubali ye lettre dɔ ci ministre sow bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko baarakɛla minnu bɛ taa foroba baarakɛlaw fonctionnaire ni min tɛ baarakɛyɔrɔ la walima min tɛna baarakɛyɔrɔ la joona ko ka fɛɛrɛ tigɛ o kama magistrat ko Fasun ko a ma fili lettre in na fiyewu sabu a ye lettre min ci olu minnu ye magistrat ye kiiritigɛlaw k'olu u bɛ ka olu ni foroba baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ k'u bila minɛn kelen kɔnɔ Sam ni Silima k'olu ta ye kangaridakan ye ko minisiri k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka baarakɛlaw olu bila bɛrɛla nka olu minnu ye magistrat ye olu bɛ minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen de kɔnɔ n'o ye statut autonome ye a ye lettre min ci olu yɛrɛ ka minisiri min bɛ yen n'o ye sariya minisiri Mamadu Kasoge k'o fana ma ko in ale fana ye lettre kelen ci ka taa magistrat ma magistrat ye kuma damadɔ fɔ a bɛ se kuma sigiyɔrɔma 5 ma waati yɛrɛ kama a bɛɛ kɔnɔna la u ye hakililajigi de kɛ k'a fɔ ko olu ye magistrat ye olu ni foroba baarakɛla tɔw ka koɲɛw tɛ kelen ye olu ta ye sariyaw de b'olu tɔgɔ la sariyaw de bɛ olu ka baaraw ta nka k'a fɔ de ko tiɲɛ don u bɛ foroba baara la nka u ni baarakɛla tɔw tɛ kelen dɛ k'a fɔ ayiwa u ka bɔ baarakɛyɔrɔ la walima u ka na joona ko kuma dɔw la olu yɛrɛ bɛ kiiriw sigi o kiiriw la u bɛ se ka taa fo su kɔrɔbayalen yɔrɔ o ni ko bɛ i b'olu ni baarakɛla tɔw da ɲɔgɔn ma jamana k'u tɛ kelen ye jamana waati de sera ko an t'a bila yan an ye nin sɔrɔ Soade Bamako kɔnɔ sini ni Ala sɔnna gafe kuraw mana bɔ an n'o lakali aw ye ladiriya kɔnɔna la kuma an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ
nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In fashion k'aw ye togo ɲɛ. In fashion ni aw mago bɛ qualité la.